Monsieur le ministre, nous n'y a pas. C'est quoi que notre bois comme on peut kala marala kaja kasi la fene marala ana Sénégal la je korbo chugula ani kataka kor chugula munana ni kasi hakena ora tawe parce que depuis combien d'années gouvernement a eu la pour que former ma salu anga o kama ka sega sport ka sega sene aya fo chugum na ya wale ya fanake o wale ya we mu folo do fara la force plana subvention tora anona comment fara noko son kan donc a yɛrɛ disposition ta CMDT la pour que min ye nɔgɔ ko ye nɔgɔ kana dɛsɛ cikɛlaw la ni ala ka kɛ samiya tɛmɛna a tun ka ɲi ne fana ka bɔ ka na a lajɛ an ye min labɛn a labanna cogo jumɛn na donc aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔɔri la a ci cogo o bɛɛ y'a yira k'a fɔ gouvernement ye baara min kɛ ka disposition minnu ta CMDT yɛrɛ ye disposition minnu ta ka fɔ cikɛlaw ye ko bɛɛ ka segin ka kɔɔri sɛnɛ je crois que an ɲɛ b'a résultat de la bi donc an bɔra ka n'a lajɛ comme kɔɔri bɔtuma de don ka n'a fɔ cikɛlaw ye disposition talen don kɔɔri fɛn fɛn sɛnɛna ni ala sɔnn'a ma an b'a bɛɛ san an y'a musabaw ɲini ka bila k'a tila k'a ɲini an b'an jija cogoya bɛɛ la ni kɔɔri taara pour que wari ka se ka sara cikɛlaw ye cogoya ni ala sɔnn'a ma